Foli ni tanu be anw bolo ka ɲɛsin Hɔrɔnya TV lajɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn bi alamisa ma dɔnmakalo tile 7 san 1443 kira kisi nɛma b'a ye ale ka bangeni san jati la. O kelen bɛnna bi alamisa ma ɔktɔbukalo tile 14 san 2021 Nabila Isa ale ka bangeni san jati la. An bɛna minnu kɔnɔ kuma walawala aw ye bakuruba fɔ la. Octobre kalo tile 13 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na ka kɛ kasaraw tɔgɔla don ye min ɲɛnamayara anw yɛrɛ fɛ yan Mali kɔnɔna na. O bɔlen kɔ ka bɛn tarata don ma octobre kalo tile 12 san 2021 sɔrdasi muso cɛsabatɔ olu fana ye lajɛrɛ dɔ sigi sen kan ka se ka kuma u jɔyɔrɔw ka G5 Sahel jamanaw kan walasa u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye bɛn ni kelenya sabatili ko la ni jamana ninnu kɔnɔna na. Ne bɛna kɛ an ka kunnafoniyaw la kumabaw ye. An mana minnu sɔrɔ ka fara u kan jamana kunnafoniya wɛrɛw la ni ka fara diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan. An bɛ olu kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna. Aw bisimila kokura aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan sɔɔni an bɛna minnu kɔnɔ kuma walawala aw ye. I n'a fɔ diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ bɛ a kalama cogoya min na n'i ye dɔnmakalo ko fɔ a bɛ mɔgɔ hakili jigin min na o de ye Mustafa kisi nɛma b'a ye kira a bɛ ale ka bangeni ko fɔ o de ye hukumu kɔnɔna na alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kan ka d'a kan kira kisi nɛma b'a ye ale ka bangeni san kunbɛn olu kɔni donw bɛ ka surunya. O de ye hukumu kɔnɔna na révolution Hikmadini jɛdon ni ka fara u karamɔgɔba kan Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Faru u bɛ wulikajɔ la kabi mawuludu ma se ka se ka labɛnw caman sabati ni ka a kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya i n'a fɔ a ka kan cogoya min na walasa diɲɛ bonya ani lahara bonya u bɛ se ka o sɔrɔ cogoya min na. O de senfɛ san o san mawuludu bɛ ɲɛnamaya révolution Hikmadini tɔndenw fɛ ni ka fara u karamɔgɔba kan u bɛ min kɛ terrainbaw la ni an ka stadibaw kɔnɔna na. Ɲinan ta in min bɛna taa ɲɛnama stade Mamadi Konate kɔnɔna na Tomikɔrɔ Bugukaw fɛ yen ka bɛn ni kalo tile 19 ma san 2021. O de ye senfɛ nka yanni o cɛ révolution Hikmadini karamɔgɔba Elhaji Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Faru salon mawuludu kabako kɛnɛ o kɔni baaraw sigira sen kan stade Mamadi Konate kɔnɔna na Tomikɔrɔ Bugukaw fɛ yen ne ni aw o ɲuman sinayogo an ka ale ka ɲɛfɔliw lamɛn o lahalaya ninnu kan. Ka kɛɲɛ ni an kuntigi Mahamadu kisi ani nɛma bi a ye ale ka bangeni nisɔndiya baaraw ye révolution Hikmadini Islamiya bɛ wuli ka jɔ baw la ni waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kun foyi ti a la ka Ala fo ka Ala barikada ani ka nisɔndiya yira dalibama la ni Mustafa ka nali ye dugukolo sanfɛ kira min ni a cira ka se ka kɛ hinɛ ani nɛma ye danfɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ka kɛɲɛ hali bini mawuluduba yɛrɛ kɛyɔrɔ kow ye yɛlɛmabaw olu fana donna o la ni Ala ye don kofɔlen yira an na Bamako sigida 3nan kɔnɔna la stade Mamadu Konate ni dɔw bi a dɔ Bouvier la Faruku n'a ka jamakulu u bina maaw bisimila ni ntolaci terrain belebeleba in o kɔni kɔnɔna la o de la wele bilalen don ni waati in na malidenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan wele bilalen don silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka bɔ ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye an ka bɔ ka kɛ dusukun kelen ye ka se ka na an tɛgɛ ja dalibama ye Ala bi se hami wuli ka bɔ yen cogo min na mawulududen bonya ani a hɔrɔnmaw olu kosɔn mawuludu ni kɛli ka kan sabu mawulududen ma ci kun foyi kama fo an bɛɛ lajɛlen bi se balo hɛrɛ la cogo min na ka sa lahara don ka don aljinɛ kɔnɔna la wa bi cɛ min kɛn bɛ ka sen da o senda nɔ la cɛ min kɛn bɛ
ka o ka lahalaya kelen bela jelenta dugukolo sanfɛ o de Seydina Sheikh Umar Seydou Coulibaly ye Faruku Ayatullahi Fidini. Faruku me y'a yira ana k'a fɔ ni ko I bɛ mawuludu kɛ I janto jugubaw la juguba minnu ni olu tun bɛ mawuludu den na. O de kama k'a yira aw bɛɛ lajɛlenna k'a fɔ Hikmaldini Islamiya jɛdenw wulikajɔ ani cɛsiriw olu bi senna hali bi pour ka se ka aménagement minnu ka ka kɛ Stade Mamadou Konate kɔnɔna ni a lamunu na ka olu sigi sen kan cogo min an bɛɛ lajɛlen bi se ta mawuluduba ɲɛnɛmaya Stade Mamadou Konate kɔnɔna la bonya ani karama. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka don kofɔlen yira an na. Ni tun ye salon ye révolution Hikmaldini karamɔgɔba Seydina Sheikh Umar Seydou Coulibaly El Faru a ye mawuludu wajulu kɛnɛ min ɲɛnamaya Stade Mamadou Konate kɔnɔna min kɛra ni duwawu kalanw kuncɛliw ye kɛrɛnkɛrɛnnen o ye mawuludu yɛrɛ kabako kɛnɛ ye min ɲɛnamayara Tomikɔrɔbugukaw fɛ yen. An bɛ duwawu de kɛ hali bi ɲinata in Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la. O bɔlen kɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ I n'a fɔ an y'a ɲɛ fana cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛw na Octobre kalo tile 13 o ye don kɛnɛkɛnɛ diɲɛ seleke 4 tɔnba bolo min ye kasaraw tɔgɔla don ye min senfɛ an fɛ yan Mali kɔnɔna na a don in fana ɲɛnamara an ka protection civile ale cakɛda ɲɛmayaso kɔni fɛ ka se ka faamu sɔrɔ ni kumakan ninnu na Aminata Samake ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Octobre kalo tile 13 don ye don min ni a sugantila diɲɛ seleke 4 tɔnba fɛ ni o ye Nations Unies ye don in bi ka ɲɛnamaya diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajaralen na hakilinajigi ka kɛ kasara minnu bɛ sɔrɔ fiɲɛ ni ji ni tasuma ma ni kasara ninnu bɛ sɔrɔ cogo di labɛn jumɛn kan ka kɛ wa ni kasara in kelen kɛra wulikajɔ jumɛn kan ka kɛ wasa ka maaw kisi ni kɔlɔlɔ ma ni barosigi in ye kɛnɛ dɔ ye min labɛnna sapeur pompier n'a dɛmɛbagaw fɛ mɔgɔ bɛ dɛmɛ kɛ kasarako la gouvernement barakɛlaw b'o la gouvernement baarayɔrɔw b'o la Nations Unies b'o la ani dɛmɛbaga jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'u b'an dɛmɛ bi weleweleda ye olu de ye o de ye ɲinantɛmu ye k'a fɔ ka wulikajɔ kɛ ka jamana minnu I n'a fɔ Mali minnu bololasɔrɔ man ca kosɛbɛ ka olu jukɔrɔma don ka se ka kasaraw kunbɛn n'a kɛra dɔ ka bɔ a kɔlɔlɔ la walima a kɔlɔlɔ ka na kɛ a la yɛrɛ. Donc o de bi taa laɲini ye donc an b'a ɲini nin fɛn in bɛ ka kɛ jamana diɲɛ fantan 4 bɛɛ fɛ bi donc ɲinanta kɔni protection civile y'a laɲini coronavirus ko kosɔn ani fɛn caman kosɔn k'a kɛ nin cogo la bi. Waati yɛlɛma kɔlɔlɔ y'a dɔ ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ji ni fiɲɛ ni tasuma ka kasaraw caya diɲɛ kɔnɔ waleya minnu fɔra fo janto ka kɛ olu la k'o de b'an kisi ni kasara ninnu ma. O tɛmɛnen kɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn tarata don ma Octobre kalo tile 12 san 2021 sɔrdasi muso cɛsabagatɔw olu kɔni ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ walasa ka se ka kuma olu yɛrɛ jɔyɔrɔw kan bɛn ni kelenya sabatili ko la G5 Sahel jamanaw kɔnɔna na ka se ka faamu sɔrɔ ni kumakan ninnu na Mamu Jakite ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. FEDAVEM ye Mali finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya na sɔrdasi muso cɛsabagatɔw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ye min ɲɛsinen don a ka tɔndenw kan gɛlɛyaw nɔgɔyali sababu ɲininiw ma u ka nin tile 3 baara in bɛ don o hukumu kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye jɛkulu ma ka finitigi muso cɛsabagatɔw jɔyɔrɔ da kɛnɛ kan bɛn ni lakana sabatiliko la jamana kɔnɔ. An b'a fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka segin ka kuma an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn faamu an ka se ka jɛ ka jamana ni ladila an ka wuli k'an cɛsiri an ka fara an ka finidonnaw kan an ka fara jamana kɔnɔden tɔw kan il faut pas que frustration ka na an cɛw bannen an ma exclure de la société n'an farala ɲɔgɔn kan an ka se ka jɛ ka jamana in ladila an ka se ka Mali territoire ka se ka dɛmɛ don an na an ka se ka kuma ka lawasa an kuma ka bɛ lamɛn yɔrɔ min o de an seni yɔrɔ nin ma. Lajɛba in baaraw bɛ don Saheli jamana 5 finitigi muso cɛsabagatɔw ka laɲini kɔnɔ min bɛ taa ni Mali gouvernement ka kunkilennaw ye finitigi muso cɛsabagatɔw ka hakɛ kɔlɔsili la o cikan kɛrɛnkɛrɛnnen lasera nin kɛnɛ in kan jamana kɔlɔsiliko ni kɛlɛkɛ sɔrdasi kɔrɔw tɔgɔ la minisiri ka ciden fɛ. Gouvernement ye sariya ta kɔsa in na k'a fɔ ni sɔrɔdasi min tora kɛlɛ la a bɛ yɛlɛ a ka grade min élevelen don n'a bɛɛ o bɛ d'a ma o dugusɛjɛ 100 ans sara bɛ d'a ma pour que k'a ka denbaya bɔ maɲumantɔ ko la gouvernement y'o kɛ ka da sababu min kan muso ninnu sara tɛ maa bolo an nana k'a f'u ye u bɛ baara min na u k'u jija halisa baara gɛlɛn don an bɛna k'a fɔ musow ye
ou be baramina ou be se ka compter président de la transition ka Sorasido ou be se ka compter ministre de la défense et des anciens combattants ka Sorasido ou be se ka compter force de défense et de sécurité bela jelenka tile saba kono ɲɔgɔn faamuya min kala kɛnɛ bena sigi nabagaw fɛ babu kan min be do finitigi muso cɛ sabagatɔw ka akɛ kɔlɔsiliko okumu kɔnɔ baaraw dayɛlɛli kun cɛra ni sugu kɛrɛnkɛrɛnni fɛnw layɛli ye FEDAVEM ka ni lajɛrɛba in baaraw kɛrɛfɛ an be duwawu de kɛ halibi ala ka bɛn ni kelenya sabati diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na o bɔlen kɔ halibi an be to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an be ɔlɔdiya k'a fɔ an ka kunnafoni ko minisiri ale kɔni ye baara dɔw bila sen kan min be tali kɛ ganseli kɛ pano ni o ye panneau de publicitaire ye olu turu kuduruli kow kan k'a daminɛ Bamako ka taa se Katima panneau minnu be n'olu be ka turu walasa halisa sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ a ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na Aminata Samake ale be o tɔ ɲɛdɔn panneau minnu be mangutuli kɛ ni o ye panneau publicitaire ye olu turulu tɛna na kɛ kunfɛ baara ye bilen Bamako ani Kati kɔnɔna na jɛkulu min sigilen no sen kan a ko lawaleyali kama ni o ye commission GPAC ye kunnafoni ko minisiri ye u ka baaraw bila sen kan commission in mɔgɔ bɛɛ b'a la mairie mɔgɔw b'a la ani minnu yɛrɛ ka baara ye publicité kɛlaw ye donc olu faralen ɲɔgɔn ka kɛ commission ye donc an sigikun ye bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na o nafa bɛ sɔrɔ baara kɛminan ka jɛya a kɛbagaw ka jɛya an bɛ yɔrɔ min na i ko bi bɛɛ bɛ se ka panneau kɛ bɛɛ n'i taara mairie la i bɛ yɔrɔ dɔ y'u la dɔrɔn i b'a sigi yen n'i bɛ mairie ka wari mais problème ye min ye est-ce que ale y'a baarakɛla ye n'ale t'a baarakɛla donc commission in b'o lajɛ bon n'an bɛɛ kɛra kulu kelen ye k'a ko jateminɛ k'a lajɛ donc an bɛ min ɲini nafa sɔrɔ ani kisi ni jɛkulu kɔfɔlen mina waati janke kunnafoni la jamana kɔnɔdenw ma walasa ka maaw la faamuya ni baara in nafa n'a a tagabolow la a mina kɛ u ni mairew ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔ ka caman kɛra kɔnɔna na convention bɛ signée par le maire de Bamako et puis Kati Kalaban parce que an y'a ye fɛn min don n'i y'a jateminɛ kɛ panneau bɛ fɛn anarchiquement moi je crois a bɛna kɛ sababu ye ka mun ye sécurité yɛrɛ k'o nati parce que n'i ye fɛn caman jateminɛ panneau caman bɛ ka accident kɛ et puis mɔgɔw bɛ taa ka taa panneau turu n'importe comment an minnu ye collectivité ye a bɛ baara nɔgɔya ma a b'a to farali sɔrɔ minnu ka k'a kɔnɔna na collectivité bɛ se ka sɔrɔ kɛ a kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma gasi lase population ma don n'a nataw la commission GPAC ka ni baara bolodalen ninnu mina walankata ka se jamana marayɔrɔ tɔw bɛɛ kɔnɔ walasa mairew ka se ka panneau turuli nafa sɔrɔ ani jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kisi panneau turuko juguya kɔlɔlɔw ma o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka jɛn minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi alamisa ma dɔmakalo tile 7 san 1443 o kelen bɛnna bi alamisa ma octobre tile 14 san 2021 ne ni aw an ka ɲɛmada o jaw fɛ an bi nɔnkɔn kari kɛ ka don Espagne jamana kɔnɔna la tasuma ji dɔ kɔni bɔlen filɛ nin ye ka siman dilan yɔrɔ dɔ kɔni cɛci dugula dugu min n'an kama ko Palma Espagne jamana sanfɛla don maa 3,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu minnu bɛ nin marabolo kofɔlen kɔni kɔnɔna la yamaruya dira u ma tɛnɛ octobre kalo tile 11 u k'u ka kasaw cɛ ka to soju la maa si kana se ka bɔ wa nin siman dilan yɔrɔ min kɔni filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ a fan caman olu kɔni tiɲɛna k'a sabu kɛ nin tasuma ji woyo in kɔni ye wa gazi dɔw bala ka bɔ minnu kasa kɔni sɛbɛkɔrɔ ka jugu kosɛbɛ marabolo ɲɛnɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka to i ka wo kɔnɔlaw kɔni na maa si kana bɔ k'a sabu kɛ jateminɛw bina kɛ n'a y'a sɔrɔ fiɲɛw bi se sama i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min na ni o tɛ se ka kɛ maaw bina to u nɔw la nin waati in na maa 2,000 ani maa 500 ka taa se maa 3,000 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ma olu bɛɛ lajɛlen fana ka ɲi ka to u ka sisow kɔnɔ minnu kɔni yɔrɔ ka surun ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ kabini septembre kalo tile 19 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ sɔmi tun kɛlen don nin ko in kɔni na nga maa si tɛ yen fɔlɔ ko a ye kasara lase o ma saya sira kan walima banali o kɔni sira kan nga maa 6,000 olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra u sigiyɔrɔw kɔni na wa dɔw bi a la olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen fana kɔni
tiɲɛna dɔw bololankolonyara ka bɔ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na hectare 600 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko a ye olu kɔni tiɲɛ ka ban wa du 1200 olu bɛɛ lajɛlen kɔni tagara a fɛ ka kɛɲɛ kɛ ni sigida marabaw olu ka kɔrɔfɔw ye. maa dɔw fana ka baara donnen do bisi basa la Itali jamana kɔnɔna la. Itali cakɛbonda dɔ bɛ yen nɔ an ko min ma ko Alitalia. Nin kɔni ye cakɛbonda ye min ɲɛsin bɛ pankurunko ɲɛnɛbɔliw ma Itali jamana kɔnɔna la. An bi waati min na i ko bi o pankuru baarakɛla minnu kɔni filɛ olu fana kɔni ye baara bila kɔni boloda. Rome Itali faaba kɔnɔna la u ye siraw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ. Nin cakɛbonda kofɔlen min kɔni filɛ nin ye ni o ye Alitalia ye o de bala ka yɛlɛma ka kɛ ITA ye Italy Air Transport. O n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛlɛmara maa minnu tun bɛ baara kɛ fɛn min ye cakɛbonda kɔrɔ la 100 sara la maa 15 dɔrɔn de tara o baarakɛlaw la. Baarakɛla tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni baarantanya la u b'u ka denbayaw la balo cogo di wa dɔw yɛrɛ kunkolo bɛ ɲini ka wuli nin waati in na. O de kama a ɲɛmaayaso maaw ka fara maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni kan u ye nisɔngoya taama boloda ka ɲɛsin Itali mara faamaw ma ani maa da bɛ se ka don nin ko in fana kɔni na. Nin grève générale min kɔni filɛ nin ye n'i y'o Rome ta k'a lajɛ u ye fan bɛɛ minɛ. Bisiw tɛ boli terrainw tɛ boli chauffeurs ani fo ka taa se nisɔngoya taamakɛla gɛrɛ kɔni ma u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ka maaw wulukulu bila ka bɔ baara la u ka dabila wa baarakɛlaw u ka conditions ka améliorer wa fɛɛrɛ ka ɲini nin waati in na sɔrɔ ale jiginni min don Itali jamana kɔnɔna la o ko ɲɛw la. Baarakɛlaw y'u k'u tɛgɛ di ɲaama nin waati in na cogo min maa minnu gɛnnen don ka bɔ baara la olu bɛ se segin cogoya min kɔni na. Tare Tunisie jamana kɔnɔna la musoba min kɔni tɔgɔ filɛ nin ye a tɔgɔ Najla Boudina. Najla Boudine a ye kalili baaraw kɔni kɛ magɛrɛ tɛ Tunisie minisiri ɲɛmaa kura nin ye tare ye wa nin fɛnɛ bi don tarikuw la ka sabu kɛ kabini ala ye Tunisie jamana kɛ Tunisie jamana ye musomaden ka kɛ Tunisie minisiri ɲɛmaa ye o ka ta ka bɔ yen ni ye larabu jamana kelen fɛn ta k'a lajɛ a ɲɔgɔnna fɛnɛ kɔni ma den ka kɛ dɔgɔkun 11 gouvernement tun tɛ Tunisie jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ maa min bɔra yen Kais Saied Tunisie jamana ɲɛmaa ye o kɔni wulukulu gɛn ka taa ka bɔ yen ni muso kofɔlen min filɛ minisiri ɲɛmaa kura a n'a ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ye kalili baaraw kɔni kɛ o cogo kelen fana kɔni don nin gouvernement kelen in fana kɔni kɔnɔna la muso 9 olu bɛɛ lajɛlen kɔni bi u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la minisiri ɲɛmaa a ye foli kɛ ka ɲɛsin président ma ani jamanaden kelen bɛɛ lajɛlen ni gouvernement min kɔni filɛ nin ye u bɛna baara kɛ ni jamana ɲɛmaa Kais Saied ale ka hakilinaw kɔni ye wa fɛɛlɛ kuraw a ye olu fana kɔni sigi sen kan o fɛɛlɛ ninnu lamɛnnen o kɛra sababu ye dimanche octobre kalo tile 10 maa 600 ɲɔgɔnna olu jiginna sirabaw sanfɛ k'u ka nisɔngoya ta k'a yira k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma bɛɛ dun y'a dɔn k'a fɔ Kais Saied ye cɛ min ye Tunisie jamana kɔnɔna la a mago bɛ a dalakanw na wa a mago b'a la baara ka kɛ jɛlenya la o de kama a y'a yira k'a fɔ ale danayaba dɔgɔyara politiki maaw olu ka sira kan Tunisie jamana kɔnɔna la. An bɛ nɔnkɔnkari kɛ ka taa République Tchèque jamana kɔnɔna la kalafili baaraw fana kɔni sigira sen kan olu fɛ yen nɔ kalafili min a bɛ tali kɛ wasaden kalafili kɔni na député maa 200 ani dɔɔni olu kɔni ka ɲi ka sugandi République Tchèque ale kɔni jamanadenw olu kɔni fɛ kalafili kɛra a kɛra wa a ma ɲa min kɔ sebaya o kɔni sɔrɔla fanga sɛnɛmatɔn maaw fɛ minisiri ɲɛmaa André de Babi ale kɔni bira a kɔ a kan ka sabu
kɛ fanga sɛnɛmatɔn maaw ka jɛkuluba ni o ye ensemble maaw ye olu ye jɔyɔrɔba kɔni sɔrɔ. Jaabi kunfɔlɔw kɔni tun y'a yira k'a fɔ ministre ɲɛma ni milliardaire tigiba kɔni don wa a fɛlen don kosɛbɛ cɛkikaw kɔni bolo. Andres Babi ale kɔni ba dɛmɛ walula a ka fɛɛlɛtɔn wulila ka i jɔ kɛmɛ sara ni kuru 27 gɔri 14 o ɲɔgɔnna boɲɔgɔnko ye. Fanga sɛnɛmatɔn maaw ni o ye Alliance de Centre Droit Ensemble maaw ye a ɲɛma o ye Pɛtre Fiala ye. Olu kɔni wulila ka u jɔ kɛmɛ sara la kuru 27 ngɔri 78 fitinin dɔrɔn o de be u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni waati in kɔni na ministre ɲɛma yɛrɛ sɔnna a ka cili ma wa a ye foli kɛ ka ɲɛsin a sinakɛ kɔni ma ni o ye Pɛtre Fiala ale kɔni ye. Nka maaw hakili lajigi an bi waati min na i ko bi wasaden bulon kɔnɔna la fanga sɛnɛmatɔn maaw ye wasaden min sɔrɔ o ye maa 180 de ye wa ni waati in na wasaden bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan République tchèque jamana kɔnɔna la o ye maa 200 ye. Sisan sa jamana ɲɛma ni o ye Milos Zeman ale fana kɔni y'a yira k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na ale de tun bɛ fɛ Andres Babi o k'a kɛ ministre ɲɛma ye. Nga sigikafɔw olu bi senna k'a sabu kɛ jamana ɲɛma yɛrɛ fana kalafili kɛlen kɔfɛ a faru kɔni wulila wa a bi kɛnɛyaso la ni waati in na. An balima TV hɔrɔnya lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na. An bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madunu da kelen fɛ ni ka u bɔ da kelen fɛ bɛɛ ni kɛnɛya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn. Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na. Ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Ala ko k'an y'a ka Ala ya bonya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli. O bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Sidina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Farouki ye. Kiraw ni nabi ɲumanw tiɲɛ taba silamɛya fitinɛ yelen bi dugukolo sanfɛ an bɛ dugawu k'a ye sija ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ Masa Ramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya sanuman in bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na. Hali bi an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ kunnafoni kuncɛw kuma la. Mawuludu n'o min kan ka bɛn tɛnɛ nata in ma octobre kalo tile 19 ka dugu jɛ tarata la révolution Hikmadini jɛdon ni ka fara u karamɔgɔba kan Sidina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Farouki u bɛna taa a wajulu kɛnɛ ɲɛnamaya Sadu Mamadu Konate kɔnɔna na Tomikɔrɔ Bugukaw fɛ yen. Mawuludu sigi saba bɛɛ lajɛlen bɛna taa ɲɛnama ye k'a daminɛ bangeni na donguni fo ka taa se mawuludu yɛrɛ kabako kɛnɛ ma. A bɛɛ lajɛlen bɛna taa ɲɛnamaya Hikmadini fɛ Sadu Mamadu Konate kɔnɔna na. Min senfɛ u kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛɛ lajɛlen ka se ka na cogo min na ka ni mawuludu ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ walasa kira kisi nɛɛma ba ye ale ka bangeni san kunbɛn ɲaɲanu an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o bonyaw sɔrɔ cogoya min na. Hali bi an bɛ dugawu de kɛ mawuludu nata in Ala ka a don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la wa semaine programme bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnamaya Jamiyatu Hikmadini jɛdon fɛ. An b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ karamɔgɔba Elhaji Sɛki Umaru Seydou Kulubali kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen na ɲɛnamaya ale fɛ. Hali bi an bɛ dugawu de kɛ mawuludu nata in Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kira bonya kama sɔli ala rasuli. O de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi alamisa ma dɔnmakalo tile 7 san 1443 kira kisi nɛɛma ba ye ale ka bangeni san jati la. O kɛlen bɛnna bi alamisa ma octobre kalo tile 14 san 2021 Nabila Isa ale ka bangeni san jati la. Sini ni waati kelen na aw ni Ba Seydou Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Masa Ramani ka jɛ.